Est-ce que le albia neuf mois for Emma met mala? Est-ce que vous l'aurez qu'elle neuf mois for Emma mais non fait autant un salon en afra ici le doigt. Amita itaran ne kama ko epi ne korake bi sara de par mois. Est-ce que bien ma femme? Tu vois, est-ce que tu vas te mana ko na yakuma? Mla. Yakuma. Ne sara de ka illa kana. Ne mataka ko ni diga minon ko bi ni diga finu ni ka finu ko tu vois. Yakuma. Mla. Moi je suis ici pour te protéger seulement. Ma femme, Anika mana ko ni ka charme ni fait. Moi je m'en fous de tout ça, tu vois. Il faut rester poli. Ma femme, ere kroke mu fanega eno cheka jahere. Ya famwa ne tika mana ko la de. Ne bien ki la kana don ni tawro mi ya ko pay. Fenga na ifo. Ne tia no ko me tika barake di. Ya famwa. Amna fo amona manokula. Nigga Joe yen deme nigga manu yen deme Tim kat gang wani foli yen deme deba dami neni fugana se big man nigga Joe yen deme nigga manu yen deme Tim kat gang wani foli yen deme deba dami neni fugana se big man nigga Joe yen deme gang yen deme man yeah I'm a trouble going on busy Antu la men nego taifo I'm a deshi ani yami ballon I'm a deri mina fame goronto Tena famu boro kante kelenye Nenga jiu nenga gengu ye Onte shubu ballon ye Eta nega jagolo Nega geng mene ko tena joyam Check boss. Check boss. Check marono choro. Non, nya foi tout le temps ne menga répétition na chagana na dirage toro wala ni chebala ni manne quoi. Changa cha jara ni we. Boss jara toro. Mais on na so. Ni Johnny wa. Ni tenentirum sore. Mba ojira na ko tenentirum. O manye tenila. Nuko jul mba jira na ko tenentirum. Ni tenentirum sore sa bunya timi. Ichoban. Ngara. Mba jira na. Tenila. Mentirum so bla boine. Mentirum so fala bina ko ma bossa nga fina mentirum so bina nan quoi. T'inquiète pas. Shaida mamni si, ici me shaida kana. Oh man fene join. Ni masira ni ko rege ma voyage. Wala man taxable ko gardu ko mi jembe ni boy len. Ko gardu ko ri wa. Comme si ne dem sen ni. Ah ouais, banare. Ni ne France 600. Yalla. Akuma tsika ka kwa. Hey, ya ngoron na. Parce que ko dro ka ta so na frango du chewa mi nonko. Alle ko. O ngale mangante ko ke ya. Masira. Ibaragala to ki ta xabla nga gardu ko ni ko rege bi na sa. Ibora ko gardu ko rinta. Ni be grand frère de noy quoi. Comme si bof ni dem sen. O ma we garder yorobe dia. Yorobe. Al bebe ko nga ñoy. Atu ne ko fo yoro la. Foy. Ah, foy en fene. Foy. J'espère que tu es chic. Alors, comment ça, il faut aller. Moi, je commence à faire. Ah, on sait jamais. Garde quoi, nous doit adapter tes jeux, mais alors, comment ça, comment tu manques chinier? Ne me bébé, tu es pour moi, mon élève, on a un téna. On sait jamais. Boss, il y a son et jara boss. Mais al na jara mon fuma ne benga blore la dongo manga na isi mon fuma kabna siando paratigue ne to fait. Cha boss olu beto sa son jara toro de sa ouais. Déjà que na rego boss ka bona na so boss ba nga blola mais to nga blogué. Cha ni manne ra de quoi vraiment ba énervé trop. Cha boss ba cha molo bire. Cha ni to ram na mu fo. Mais no ani sian ni ra dan nga cha mon go songro ko na cha na so yu bloere la.
mais hali n'a nana sɔrɔ min bulon a b'a to n ka tila n ka bulon la plan bɛɛ m'o ɲɛfɔ Cɛ giri boss ina jɔ ouais. mais ne de y'aw wele ne de m'aw wele n k'aw ka na ne de y'aw wele n k'aw ka na. Ah boss boss plan jumɛn bɛ boss. ayi ne de y'aw wele n k'aw ka na. Faut pas te sa o ye boss ye sa o kelen ninnu ka cɛ. On est ensemble toujours ouais. Voilà donc aw wele kun ti dɔwɛrɛ o don an taara an ka minɛn fɛ yen tan. Eh boss o ye minɛn jumɛn. Kirimo tout le temps bɛ ne énerver quoi donc ne taara ne ka minɛn jumɛn de fɛ. Ok maître n jo t'a la hakili ko de don. non i b'a kalama quoi n jo t'a la sa. Boss n jo t'a la hakili ko de don. Voilà donc o fo an taara carré kunna ka taa minɛn nɔfɛ donc i m'a fɔ ma ɲɛ b'a la dɔ bɛ ka tugu a nɔfɛ n taara ko sécurité an taara jumɛn de. Sécurité yɛrɛ wa. E yɛrɛ m'a jɔlen ni ya n'a ka veste i b'a fɔ ko mɔgɔ min ye tantange. Boss. Ouais, e yɛrɛ m'a ye non ne yɛrɛ ye quoi n dabali de banna parce que ne bɛ ko biyɔrɔ siyɛnni ni fɛn ninnu ni bɛ se ka siyan jɔ. Non c'est boss. Non a tɛ se. donc i m'a fɔ ma i ni Ama. Ne yɛrɛ bɔra yɔrɔ in na ne sɔn jalenba de kun. Mun de la? Ne tilara tuguni ka na nin ko in sɔrɔ yen. E sɔn ne kun. Kirimo kɛ a bɛ mɔgɔ su yɔrɔ bɛɛ. Kirimo fana salenba de don e nɔfɛ. E taara ka ka valeur fitinin don Kirimo la. Nin man ne walayi nin man ne. I fana i sera sabali sa. Cɛnni b'i kɔ chaque fois a yɛrɛ jɔyɔrɔ. A nege bɔlen de don wa yɔrɔ bɛɛ a bɛ yɔrɔnin kelen ni min tɛmɛ dɔrɔn a bɛ n ka sira bali. I ko ka da yɛrɛ sa bɛɛ tɛ diya bɛɛ o. N ka jɔ kɛ kɔnɔ de. A b'a jɔ kɛ kɔnɔ da. Alors que ne nana a tɔgɔla kuma fana ne. Ko in nɔ sa tɛmɛ ko walayi à part ça. Walayi ça va. Ko bɛɛ ka ɲi. Kan jumɛn b'i da? O kan foyi tɛ yen. Kisɛ kura tɛ yen. Kisɛ kura bɛ yen. Ba bɛ yɛrɛ dun. Ba bɛ yen walayi basi foyi t'a la. A ko garde wɔɔrɔ ka ko la ko ne ko caman mɛ a kɔni ma fɛn fɔ ne ne taara bɛna na min kɛ dɛ. O tuma e nin taara yen nɔ de. K'a tugura ne kɔ ne m'o de f'i ɲɛna sisan. Ne dun y'a f'i ɲɛna i b'a dɔn ba bɛ te mɔgɔ ɲɛnamaya a y'o ye a bɛ ko lankolon kɛ dɔ de la n'i y'i sen bɔ a sen na surtout nin yɛrɛ nalen ni tuguni kɔ sisan i b'a dɔn i kɔrɔkɛ bɛna bɔ a kalama ko bɛna kɛ problème ye. Je pense pas n'a bɛna n'a fɔ parce que ne ye kan da ye o yɛrɛ ka bɔ la est ce que a sira b'o ko sugu ninnu na ne ma dilan n'a bɛna fɔ e yɛrɛ bɛ dɔn ba bɛ ka di ne trop. Ba bɛ kɔni tɛ mɔgɔ ɲɛnama. mais i b'a dɔn ne b'a feere se tɛ ne o ne b'a fɛ trop walayi a ka di ne trop même. I ka garde kɔni i t'a di ne ma ka taa ne yɛrɛ garde tile fila. Bana dɛ Kirimo b'i nɔfɛ o ka yɔrɔ b'i na ka na ko o ka so filanan a chaque fois e yɛrɛ b'a dabɔ kan. Ayiwa ne kun na nin lɛɛri kɛ. Amazon. Amajo. I m'a fɔ ma kelen o wa. donc i ni Amazon de kan ka taa police. I m'a fɔ ma a bɛ taa i m'a fɔ ma a b'a essayer ka wuli foyi kɛ a kana suwa quoi. déjà que ale ye ɲɔgɔn ye ka ban donc i b'a essayer k'i fɛn cogo dɔ la Amazon fana ka ca a b'a labɛn a bɛ jigin a kan quoi. donc an bɛ taa tester k'a ka position lajɛ k'a ka niveau jateminɛ kɛ n'a sɔrɔ i m'a fɔ ma an kan ka cɛ woro de ci a la wa soit boss o kelen don sa dɔgɔ in kama ne t'i jɔ ne t'a jan cɛ ka plan wɛrɛ yɛrɛ b'a bɛɛ kalama o kelen don sa Amazon i bɛ matériel ninnu labɛn wa donc an bɛ cogoya sɔn nɔrɔ donc a bɛ n ka fɛn minnu bɛ tan bere kɔgɔlen minnu bɛ tan n t'a dɔn n'i b'a sɔrɔ tan wala o bilalen bɛ so kɔnɔna na donc a b'o ta dɔrɔn a cɛ ma a bɛ taa baara ɲini n'a ye quoi problème t'a la donc n y'a fɔ cogo min na a k'a kɛ ten dɛ boss ne ka o cogo min dɔrɔn i hakili latigɛ o kɛra ka ban voilà n'a bɛ o kɛra ka ban n'a bɛ na n ka jɔ i fɛ yen n ka jɔyɔrɔ bɛ da fɔ voilà yɛrɛ fɛ yen voilà a bɛ taa i m'a fɔ ma ko ne ko k'a ka fɛn dɔ ma quoi kilo dɔ ma quoi i m'a fɔ ma n ye bilen caman i m'a fɔ ma a bɛ n ka kilo minɛ bolo ka na wa donc i m'a fɔ ma n'a tilala affaire la dɔrɔn ka caman n ka siɲɛ bila ko ne boss Amazon donc o dɔrɔn de don quoi o kelen don boss donc an b'a kɛ ten n'a kɛra cogo min na dɔrɔn a bɛ na donc boss o kelen don sɔn bɛɛ la awɔ a dan dɔrɔn cɛ wakala ni enfant duman b'i bolo n ka cɛ mi de kɔnɔ dɔrɔn lafiyalen don i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa cɛ ni bɛ taa dɔn ko ni siko sécurité cɛ ko ne ni de bɛ tiɲɛ quoi cɛ fɔ se ne ma ko biyɔrɔ sɛ i bɛ se ka ne ka siɲɛ lajɔ non a tɛ se ala kɔrɔ ne bɛna taa so e dun bɛna awɔ na n ka t'i bilasira sisan mais internet que ne t'y bila yan an b'a kɛ téléphone la yen e tɛ se ka ne e tɛ se ka tagama ba in na mɔgɔ e senkolo tɛ ja mun ne t'i yɛlɛ mɔgɔ fɛ de yɔrɔ a laban hali ne ko n bɛ se la ka taga don ɲɛgɛn kɔnɔ ne bɛ tugu ne kɔ dɛ n'a sɔrɔ i bɛ danger la kɔni o ye mun danger e tɛ se ka tagama la mun ne t'i yɛlɛ mɔgɔ fɛ de mun ne t'i yɛlɛ mun ne tɛ kuma mɔgɔ fɛ i tɛ baro kɛ mɔgɔ fɛ i t'i yɛlɛ à chaque fois e de jɔlen don i aigrilen don yɛlɛ duguma deli tɛ diya e fɛ yen yɔrɔ yɛlɛ ko nana wagati min na yɛlɛ
Pera kono nege jo on te keleke. On me mi ko nege oi riwa. On me mi ko nege oi folona. Mama dwa kain anga jugu folon sa. Follow nege nga tunga gelem. Alhamdulillah deme baga be. Deme baga chara yo mame. Ozo boy les jeunes transitaires. Si